Elle me sent. Ni flawason. Babé, ni matan fassa ni kelen karsan. Ou fait le ni la karsan. Babé, tan fassa. Ou tu t'arraches. Maman, baba le bourreau. Baba. Adabla. Quand c'est la radio qui bagarre ta femme. Eh, pour le mettre. Hey, aba kalama sira kɔrɔ jiko ka gɛlɛ. A y'a débrouiller ni. Baba, ne ma fɛn kɛ yafara babili na ngi dɔgɔnin don wa? Quand c'est la radio qui bagarre ta femme. An n'a seli ka jibe bɔn kɛ. E dɔgɔnin tɛ wa? A y'a ɲɛ ko sisan k'an sɔrɔ gabuguda la. Mankan wɛrɛ kana na kɛ dɛ. Hey. Babli, ma fɔ k'an kana mɔgɔkɔrɔba nɛni. K'a bere baara ma. Hali o la kana nɛni. An ka marchandise ninnu jamalen don dɛ. O mana e jɔrɔlen de don. Mais ne bɛ jɔrɔ kɛ. Est-ce que an bɛ ninnu sɔrɔ? T'inquiète, an bɛ ninnu kɛ jɛ sisan ala tɛ. Mais chef, ne yɛrɛ kɔni bolo an bɛ k'an yɛrɛ sɛgɛn ninnu ɲinili la. Cogo di? An m'a fɔ an bɛ nin minɛ nin wari tɛna se ka foyi ɲɛ an ye quoi. Non, i ko to yen sa. Dɔɔni dɔɔni de ye kow ye quoi. Milieu in bɛ ten de, a ye taa dɔɔni dɔɔni bani. A ka to ne ma sa. N bɛna madame Tera wele ka. A jate minɛ. Ni tɛ wara de dɔn i bɛ kulonkɛ kokala la. Non, nin petit ninnu t'an dɔn. Mais o bɛna dɔn k'a fɔ an ye mɔgɔ sugu mun ye quoi. Non, i y'u minɛ dɔrɔn fili coffre kɔnɔ. An n'an bɛ taa k'i to yen. Ouais, allô? Madame Tera. C'est comment? Ça va? Voilà, colis fila kun b'an bolo k'a livrer quoi. Voilà, cɛmanin fila. Awɔ, da kelen de don dɛ. A tɛ changer non, i yɛrɛ b'a bɛɛ kalama. Voilà.
Donc, affaire conclue. D'accord, quand même. Obana. Ne m'a fait un. Non, oye. Madame Boss! Madame Boss! Non, sonnez-nous. Dina. Nous sonnez-nous toro. Prix corolenta. Bon, allez. A te négocier. Chef, ouais. Nya famille, mais il va donc il faut que au fenêtre. Quand on a essayé qu'il n'a zina ta d'abri quoi. D'abri quoi. Eh mais un mission mon qui en fait. Tiens, mon est chef oui. Mais un ne chef fenêtre quand il n'a pas foi on est en vie blanc en danger. Il vient dans la mena. Non, ne mi dans la mena mais oh. Chef, ni ne mi faut avec été. Ah ouais voilà avec été ah ouais. Il colle sur la règle. Comment bon mission est mieux déjà nous m'amener et avec marchandise I know eh boss autonoma even donc OK tout Abang sokoma. Abang sokoma. Ne den. Ala ka balo. Amina. Ala ka here ka we. Amina. Sisan wala ay ta dumuni ke ame. Papa. Mo de na nunga mobile. Ko mobile jo kan wele. Kan na maso. Ka wari rauna kan na maso. So la ku ta kan ni. Sisan dem sen ko ni nyame. Ay ta dumuni ke. Kulubali. Kulubali. Ne folo musulman. Ah, e dun sol la ka botan to le mena songo di. Kameme. Ne folo musulman. Sien do ka doko. Ga, am domne ko bi wakati ka gelene. Bire kalo kle tan wolon flalande. Wone ka boro feke yara. Kulubali. Ama so be foli masai. Ne ba do ye chemu ye. Ni war bi bolo ba di ne ma. Ame do de ka ala ka gresiko foni. Keme ala ka barika do ala. Amin amin amin. Ala ka tan nga segin no. Amin amin amin. Baba, ne ma fait ce qu'on a saki qui a clito dala. Et de la ratagane no fait soula. To d'accord kana bo d'accord de. Yame. Iki ya clito do gonna. Mama, ulene sama jingre no frugin shepan. Eh. Kane sama jingre no frugin shepana. Awanyami. Meni sama belana. Do ka suga jami. Ai ta sokona.
Chemene mu ya bolota. Ayabla. Mengo abla. Ayabla. Abla. Chemene ma fo yena. Mo shueli ni delanga atekelia. Shueli e barari. Juemi e delanga adi. Ah? Pito. No blanga chim na kundu. Trime ko be ko keleni. Bigoni ko dobeke. Ubela. Wa keleno bigoni ko dobeke. Mado. No tarakana. Koma se ga foi mori. Nebe min kala to do ne. Me mo be fa. Fobati la ngabla. Ambe baradan ka. Okuma, a kɛra cogo di? Chef, n'a tɛ se ka ɲɛfɔ. Ngo ne don yɔrɔ min ani fara ni birigow ka gosi ne kun. A si ma kɔrɔ ni si. Gosi. O mun ko sugu ye? Ne yɛrɛ t'a dɔn. Qu'est-ce que b'a ko ni fugaria? Walayi bilayi. Boss n bɛ mun f'i ye. Ninnu tɛ mɔgɔ gansan ye dɛ. An tɛ nin to yan an ka taa mɔgɔ wɛrɛ ɲini. Mais n tɛ dɔwɛrɛ dɔn dɛ. N'an seginna ka taga n'u ma sɔrɔ an b'e de livrer. C'est clair hein? O jɛlen don. E bɛ se ka nin dɛsɛ nin na cogo di? Madame Boss, ni o don i t'a fɔ boss yɛrɛ ka don. Sinon ne ma da la ne bɛ se dɛ. Nafa jumɛn de b'e la? Ninnu bɛ se ka kɛɲɛ. Hali ninnu fa tɛ se ka ne kɛɲɛ walayi. Ko mɔgɔ gansanw tɛ. An ye jinɛw bɛɛ livrer yan. An tɛ taa i yɛrɛ k'u minɛ. Ne ma da la n'i bɛ kɛ fɛn ye an ka baara in na o sɛbɛ la. An ka taa. I b'a ye yɔrɔnin kelen b'u minɛ ka na. Ok, an ka taa. Somebody.
Faire une bonne là. Fuglan bogabla. C'est-à-dire, fais c'est qu'à bogapi. Qui te bolle, beau bérebla. Nous te nous ira doro tracé les. Ok, boss. Nyame. Le fanga nous nous chamine. Un bon mene. Mais boss. No. Era hakilna yi jumene nasa. Hakilna wéré na. Ama mobilité. Ambetara. Ne rêve d'où. Amène nous mina mina. Ah, ok. Ça marche. Ne be to ko fe ouais. Ouais, be to ko fe. Ok. Ibi to ko fe na nyum mina doro boli kana fenga dale. Ok. Ok. Confiance. Anda. Madame boss. Aïta nebe tout encore. Voilà. Madame Boss, a kɛra cogo di? I b'a dɔn k'e filɛ k'e ye mɔgɔ lankolonba da. Ne mun de kɛ? Ole bilen tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye. Ni ay gabakurun ko ni farako kuma de fɔ est-ce que e bere ko kuma fɔ a ɲɛna? Non chérie, calme. Denmisɛnnin mini ka n'a faga. Donc o ye bere de ta o kama quoi? Non, Kez, i y'a fɔ cogo cogo. Ninnu ka jugu n'o ye. Boss ne y'a fɛ n ko nin tɛ mɔgɔ gansan ye. An fana tɛ mɔgɔ gansan ye koyi. E tɛ mɔgɔ gansan ye mun na y'aw bolila ka na? Ninnu, hali u bɛ s'u faw la walayi. E de m'a fɔ k'alu fa tɛ se la. E m'o fɔ? N y'o fɔ. I ye nin de y'a la o. Mais ninnu a, bilahi an bɛ ninnu minɛ. An ye président minɛ yan, artiste joli joli, commerçant, an ye mɔgɔba joli minɛ yan. Ni bilakoro fitinin fila u bɛna an kɛɲɛ. Ninnu bilakoro, walayi bilakoro tɛgɛ koko ɲuman, o bɛ maa kɔrɔ dɛgɛ nɔni. Bilakoro filɛ nin ye k'e bila boli la sa. Cɛ wɛrɛ ye kuma nin bɛ ka n dusu labɔ dɛ. Par contre, a bɛ ka dusu de don ne kɔnɔ. N bɛ ninnu minɛ walayi ne kelen. An ma labɛn de. N'an taara nin se, foyi t'a to an bɛ ninnu cɛ. Cɛ est-ce que ɲɛ b'a la o ye min kɛ n na? N kamana ye. Cɛw bɛ ɲini ka n'an faga walayi. La ilaha. Madame Boss, i kaman karila. Boss, e fɛnɛ kama. Nko. La ilaha illallah. Nana bisi. Cɛ bɛ ɲini ka n'an faga nin ye mun ye? E de nin bɛɛ las'an ma. Walayi. A b'a dɔn ne yɛrɛ ne bɔra ka bin fo ka ne yɛrɛ bɔkolo mugu. I kan ka juguya sa. Boss, plan suivant ye jumɛn ye? On abandonne, n'est-ce pas? An ka segin nafiyɛn bɔ abandon t'a la. Comme? Est-ce que e kunkolo bɛ yen? Abandon t'an ka nin baara in na quoi. Walayi. Soit an bɛ sa de n'o tɛ an bɛ nin ko in kelen de. Ayi boss, a bɛ sa sinon ne tɛ sa dɛ, ne kelen de bɛ n ba bolo. Den t'an minnu b'aw bolo.
yale. Ça va. Ça va. C'est quoi on va faire? Chaque dîner, on est là. Non, c'est pas ça qui dit. Il va tourner ma mère frère. Il va tirer par faire ta mère, il va tourner le boulot. Adable à ça. Non, tu sais, il va tourner le boulot. Mais là, non. À tourner le boulot. Là. Ne va pas remarquer tout, à tourner le boulot. Comment tu as adable à ça? Non, à tourner le boulot. Guérenabaye. Tu sais, ne va gérer tout le monde. Non, tu sais, ne ferait pas gérer tout le monde. Ne va pas tout le monde, mais à tourner le boulot. Mais à qui tu veux chatter? Non, tu n'as pas à tourner le boulot. Fibre la paix là-bas. Oui, ne me paie là, mais à tourner le boulot. Ne va pas. Comment va une table à tourner le boulot en franc, on est à bas. Ne va pas marquer trop de nasse.
que nous sommes adamadenw ye kabini dugu jɛra an bɛ ka boli u nɔfɛ an tɛ k'u sɔrɔ chef an ka tiɲɛ fɔ dɛ ne tɛ se ka continuer nin kan kan n y'a f'i ɲɛna ni baara in daminɛna a tɛ bila bilacogo t'a la mais cogo di mɔgɔ bɛ se ka baara kɛ bɔrɔ vide la yan depuis dugu jɛra ne ma fɛn min n ma fɛn dun chef an tɛ se ka continuer tan sa jɔn ye dumuni kɛ yan sa e yɛrɛ bɛ nin bɛɛ la an ye diinɛ min to mobili kɛrɛfɛ i b'a dɔn a bɛ min na yan ci bɛɛ de bɛ ka sɛgɛn koyi an ka dumuni de filɛ nin y'an bolo yan an ka min fɛn de filɛ nin y'an bolo yan n'a ye nin jɛ dɔrɔn an tɛ foyi wɛrɛ sɔrɔ bilen e depuis dugu jɛra an bɛ ko min na ala ye karibira min jeni o bɛɛ ye dɔ ye f'an k'u minɛ de chef voilà ne kɔni bolo n'i bɛ baara kɛ baara kɛbaliya ka fisa ni baara lankolon kɛli ye dɛ an bɛna an ka effort bɛɛ furu ni ninnu kama ninnu tɛna sɔrɔ ni rien ninnu ka kegu hali ni wɔlɔni e bolo ninnu ye mɔgɔ gansanw de moi je te dis ça ni non ne kɔni ne ma dumuni kɛ ne tɛna foyi kɛ quoi mais dumuni ko ɲɛɲini yanni i bolo biri i kun na boss tɛ se k'i si kɛ nin fɛn ninnu na sa e tɛ sɔn mɔgɔ ka kuma ye ni mi nugu bɔ ka n ka portefeuille di yan n ka portefeuille di yan. N'a ti kɛ boli ni sɔgɔ walayi. n ka portefeuille di yan. Amenez, sergent. Lève-toi. Les mains à l'air. Les mains à l'air. Ignashi. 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 Ah, kagara togodi. Ne bota sugla. Me ka taga sugla wala. Ku flene e kan kume kan portefeuille politique boli. Ne ka portefeuille. Inene. Jolba kono. Wana ne ka badu. Jolba kono. Wana ne ka badu le ba. Parle. Jolba kono. Ne do ne do. Jolba kono. Wana ne ka badu. Chef, madame Jolba kono. Keme ani téléphone dengele. Wana sergent fouille. Ada. Fouille voir. Si vous bougez, Jolba kono. Sauf téléphone. Comment? Fouille bien. Dore ta kono. Ode ba kono. OK. Ema ko wana nike me duru ba kono. Wana nike me duru tarami. Abe portefeuille kono. O kuma kara jina moria. Ai ne re. Portefeuille da ma ka walama. Amne ngala je. Amne, iga wana nike me duru bo so me kise ble nuna. Abakora. Ita kumaria. Ne nyata. Asa baraka fo shwani. Am so apporter na téléphone da ma sergent. Madame, calmez-vous, ça ira bien.
Chef, wallahi bilani bene noy. Est-ce que non togodi? Ne bolo makara, am bolo digi ala kuma. Che, wula ngata, wuli. Che, wuli. Banane no ko ata. Isi ga fawra bi sorano billahi. Che, wuli. Chef. Madame, est-ce que la vie la danger la tour Kemé n'a fait? Kemé fait des nez qui ne pas. Chef, avec ce rang tout Kemé n'a fait. Il t'aime la bonne année. Il t'aime la. Quoi Kemé n'a fait quoi? Hein? Je suis né. Ah oui, Kemé je suis Romi. Ah oui, c'est un million chez Euro là. Madame, il a ram sans barala, manga baraka tout. Ne t'inquiète même pas. Ne pas gâter. Anchani Baraji, Alaka Sara. Alaka Golomiaga Barala, Netara. Alade, elle dit à l'eau autogarla. Je zooming en genta, pour ma femme Mabulu, fire en genta, canto et patrilla. Elle dit à la. Comment tu dis que je suis à la salle? Ah, bon, donc, zontaille, donc les fêtes qui taillent. Aïe, Blagné! Attends. Aïe, Blagné! Ala. Cherchons arme l'intérieur. Aïe, Blagné. Voilà. Aïe, Blagné. Imbécile. Couplez. Pourquoi ça va te faire à tout le monde? Kera cogo di de? Ha? Che, madame Bosiga kuma ka ca an to yen. An kɛra cogo di a dɔgɔlen la? Aw ye fugaru de ye. Wale bida ye fugaru de ye. A bin ala ti n'o ti fugaru de ala k'an faga. Aw cɛkɔrɔbatɔ fila aw bɛ bila ka taa denmisɛnnin fitinin nɔfɛ aw bɛ dɛsɛ. Ninnu bɛ se k'aw kɛɲɛ cogo di? O tɛ se ka kɛ o. E bolo a ka nɔgɔn dɛ. A ma nɔgɔn i b'o fɔ ne de ma? E kun t'a nɔfɛ. O bɛ ɲini ka na san pɛrɛn tigɛ an kan k'a ka nɔgɔn. Hali n'u tun y'aw faga aw bɛ dɛsɛ ninnu na. Aw bɛ dɛsɛ ka ninnu minɛ. N'o don i yɛrɛ ka taa. Ne bɛ taga k'u minɛ ka na a b'a ye aw cɛkɔrɔbatɔ mana bila fɛn fɛn la dɔrɔn a b'o échoué. An ma n'e dalen sɔrɔ e kun dalen. Aw nana e dalen sɔrɔ ne bɛ min na aw b'o dɔn wa? An kɔni t'o dɔn. Kana ta dɛ kana ta. I t'i bɔ ne da la dɛ. Kam na ban ye ne a ye nin to yen o ye k'a fɔ ko marché annulé. Cɛ i daminɛ ka bɔ an na sa. Ne kan ka min kɛ e de b'o fɔ ne ɲɛna. Oui allo. Allo madame Tera. An b'a kan. An bɛ ka na. Awo. E cɛ madame Tera mais e b'a dɔn ko koli fɛn min b'an bolo fɛn kolo gɛlɛnw dɔrɔn de don. A ma nɔgɔn. D'accord. Ok, an bɛ ka na. T'inquiète an bɛ na. Ne kɔni bɛ na. Ok. Aw tulo bɛ nin na? E m'a fɔ k'i bɛ ka taa n'o ye. Ne bɛ taa n'o ye madame Tera a bɛ ka menacer de. A b'a dɔn ko ni nin ko taara à l'envers aw bɛɛ bɛ taga nin ŋanya fɛ aw fila. Aw t'o kalama dɛ mais n b'o fɔ aw ɲɛna bi aw bɛ taga nin ŋanya fɛ. Aw tɛ dɔ wɛrɛ la fugariya kɔ. Ni minɛ ka bɔ ne bolo. E b'a tanu. Ok. Kuncɛbaniya tɛ a ta. An mun de ye cɛ ye an ma se ka mun ɲɛ e de b'o ɲɛ. Pablo, i jɔ n bɛna saya bi.
Dale. Voilà. Eh, inemne. Tiens. Zona ya. Ay, boss. Angata ni foloke. Eh, angata no no fe. Isa. Angata. Amina. Wa amina. Hey, ewe tagam. Ni ma tombi faga ya mea. Je n'en peux plus.
Mun sara? Mungera. Où est le petit? Madame Boss. Hey, Madame Boss. Atalami. Il faut que les gens me voient. Il n'y a pas de barabé à fouiller. Tanne nana. Teba boy. Nya boy. I. Nya boy.
jinɛ 15. Tiens, boss. Non, franchement, il va donner un ma fouille Fabien. Waro mina. Ni sɛgɛnna de trop. Mais ne y'a fiyɛ na. Yɛlɛ sanfɛ ka sanfɛla lajɛ. Ni jiginna ni mun ye. An bɛ taa ka na quoi. I tɛ taa mobili la k'i reposer. Non. N bɛ to yan quoi. Mɔgɔ t'a dɔn n'u bɛ bɔ fan min fɛ. I bɛ sanfɛla bɛɛ lajɛ quoi. Allô, police. Awo. Bandu de bien, vagabond. Awo, we got bien, we n'y a pas fait quoi. Awo, abo télé à Nassa. Awo, téléphone et GPS est activé les nous. Awo, à télé.
taa na Voilà, tiens. Ah, d'accord. Donc, allez, deux chiens, quoi. Des enfants. Eh bien, ne pas. Et la voiture là, ne pas. Nous mobilier à mobilier. Nous t'as mobilier. Eh, à quoi mobilier toi? À mobilier. Tiens, voilà, ni ne talo. Ni ne talo. On a bien gagné. Ah, ni. Tiens. D'accord, ok. Ne pas ou de l'État.